Kiraba Mamadi ka bangeli sankunbɛn ɲagaɲagaw don kelen pewu don, dimansi don, ka bɛn nanzarakalo tile 15 ma, san kalo kɔnɔntɔnnan, san 2024, Kasela cɛ a n'a muso, u kɛn bɛ ka mawuludu belebele labɛn Ansarudini sira fɛ, mawuludu min ni an karamɔgɔba a Seki Badara Ali Sangare, ale bɛna mawuludu ɲɛnamaya ka bɛn an karamɔgɔba a Seyidi Serifu Usman Madani Hayidara ka ci ma. Mawuludu in bɛna kɛ Kasela ntolatan kɛnɛba de kan. O kumana fɛ sa, wele bilalen don Ansarudini kanuba bɛɛ lajɛlen ma, n'an karamɔgɔba a Seki Badara Ali Sangare kanuba bɛɛ lajɛlen. An bɛɛ lajɛlen ka bɔ i ko kɔnɔkulu ka na ni mawuludu belebele in ɲɛnamaya, kiraba Mamadi ka bangeli sankunbɛn ɲagaɲagaw ni kɛli ka kan. O de hukumu kɔnɔ, san o san mawuludu mana se, a bɛ ɲɛnamaya Ansarudini fɛ sigida bɛɛ lajɛlen na.